An bɛ waati koronnen kɔnɔ, a tɛ dogo mɔgɔ si la. Jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na, jamana bɛ waati gɛlɛn kɔnɔ. Maliyɛnw kulela, maliyɛnw kasira, maliyɛnw ko yɛlɛma. A yɛlɛma min fɔra, dɔw hakili la yɛlɛma in ye n t'a dɔn, tilekan biri de, alors que o dun tɛ. Yɛlɛma ma nɔgɔn, yɛlɛma ma nɔgɔn. En tout cas, nin waati laban na, an bɛ ka jateminɛ, grève caman bɛ sen na, association ni syndicat caman ka grève bɛ sen na. A dɔw o gɛlɛya minnu kelen filɛ nin, e yɛrɛ bolo, kun jumɛn nana n'u ye? Bon, kun wɛrɛ ma na n'u ye, lahidu ta. Ni lahidu taara jamana kɔnɔdenw ye, ka lahidu ta bun adamadenw ye, ni lahidu ma timɛ, o de bɛ na ni nin fɛn sugu ye. Donc o de kɛra gɛlɛya embrasé ye. Bawo grève ninnu, i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min, ka taa ekɔliden kunda fo ka taa don magistrat kunda, fo ka taa don ekɔli karamɔgɔ kunda, en tout cas grève dɔw bɛ yen, a kumaw fɔra, a papiyew donna, dɔw sonsorola fɔlɔ. A grève dɔ wɛrɛ ma na n'a ye. Ni lahidu, ni lahidu ta organisation ye, ka lahidu ta syndicat ye, ka lahidu ta bun adamadenw ye, a lahidu n'a ma timɛ, toujours a bɛ na nin gɛlɛya sugu de ye. Lahidu timɛbaliya an ka ɲɛmɔgɔw fɛ, binko tɛ. Depuis lawale, depuis fɔlɔ, lahidu caman bɛ yen, a talen don k'a bɛna waleya, a lahidu ma waleya. Donc lahidu waleyabaliya, o de bɛ na ni gɛlɛya sugu ye, o de bɛ na ni grève banbali ye, o de bɛ na ni nin sortie banbali ye, o de bɛ na ni furugufurugu banbali ye. E yɛrɛ bolo sisan, ɲɛmaaw, cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw, u kan ka mun de kɛ ka se ka jisuma kɛ nin ko in bɛɛ fura ye? Sigafo ye damu ye, o kuma fɔra a mɛnna. An ka sigi, an k'a fɔ. N'an y'a fɔ, a sigi fɔ kɔnɔ, fɛn caman bɛ sɔrɔ a la. Bon, fɛn caman bɛ yen fɛnɛ, o fɛnɛ bɛ fɔ, dɔ bɛ ɲa la, dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la. Peut-être que sigikafɔ n'a kɛra, a ye ɲɔgɔn lajɛ ɲɛ ŋwa ɲɛ ŋwa, ɲɛ dɔw bɛ yen, an na se ka fɔ ɲɔgɔn ye. Min bɛ ɲɛ, o bɛ kɛ, min tɛ ɲɛ, o fɛnɛ bɛ se ka kɛ. Donc en tout cas, ni sigikafɔ kɔni tɛ fɛn o fɛn na, a tɛ ɲɛ. Tubabuw b'a fɔ ma ko communication. Ni communication tɛ ɲɛnama fɛn o fɛn na, o fɛnɛ tɛ ɲɛ. Donc ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko lahidu de don minnu taara, olu tile tɛ, u taara mɛnna. Donc wajibi don, o fɛnɛ waleyali, o fɛnɛ wajibi ye. Donc minnu fɛnɛ bɛ ka hakɛw ɲini, hakɛ fɛnɛ ɲinini ye wajibi ye, o fɛnɛ ka sɔn sigikafɔ ka kɛ.